Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte des maîtres qui prétendent l'affranchir. Seule la lutte libère. Nous préférons la pauvreté dans la liberté et la richesse avec l'esclavage. Ça, c'est Ahmed Sékou Touré, né le 9 janvier 1922 à Parana. Ah, Daouda Magassa. Il est par une façade. Ande bonya ta kadi radio nyema ba PDG Lassana Traoré ka kan samani duwaye. La patrie d'abord. Ba manta kulu bali samani duwaye. Kelem ba madam wala gani ay jab mali ben samani duwaye. La patrie malima ala kanye meila. Ampa adama jara Rome integra bankoni plateau samani duwaye. Benga chefo Amanda e Petit Barou. Bafo Umar Nyangadu Petit Barou bifo iwale nyumando. Ka barka kanuna. Émission intetemaka. Akonga na tokofo. Rajola kamanda e. Il faut qu'il frumuso bela jelengo kika kabila befo. Ba fane ka foli bien. Abdounya ni ka foli bien. Mon ami et mon intime ami. Ras Balayira ka foli bien. Anga présidenti ba Madame Sako. Naira Sako ka foli bien. Dani de Paris. Ami foki wale nyumando ika chesiri la dikoyi. Mali ka indépendance tu minenala. Kange faden sagoy. Atete nana ka irago ja fantan dugu bise kadlan. Amadou Toumani Touré. Aka sangilen dabara ni kalo tetan. Uye bibliothèque do da la ka yorola. Ambe foli ga muso nyumanye. Demba nyuma Mali président muso simana min kain ka teme loboka. Loboka ina be. Mba foka wale nyumando ka dem foka fanta foka mabofu. Amadou inye tugu me lobo beya. Sekamala Sila promoteur journal web interke ka fuliga sisuma mifu ma terke dobeke ma na inye tugu ba tu au continuer na ya tete ka famille ka tiriya sinzi ka horonya sinzi ninde be wole ko halala ya no togo be to ka ho dongono ka no togo abe digi mo la mex ne de lobo kifu de maluma ka ke fantawnye ka ke lagalaga tawye ka ke jigin tawye lobo chenyi lobo manyuma lobo mebehina kifu ki wale nyumando ame do ke interke ala ka hinani islam su bela jelena ka bamako yelama ka jamana yelama atete bolo no bla la yorobe hari kulu atara baga makachi ni beta ponji kayendla densinu kata ka barka atete kika ede kan fono e fomba ka me yogo bolo ba yogore dinga ada uji no ka ko nyeri nya aga soni ka ko mun na gatwa ne ma pe mo asimitara asiminana e mo famuwa asimi nunu de kule take uye bandau ta ka blai bandau ale nana e doke amanye utara ta ka tla bla ka furu ko asimi re bereta bi manyum be kan ka bunya yoro be mi man kan ka fo asimi ba fo mi kan ka ke asimi ba ke pasa be manyum de la mela nyanga ke mbi fo ki wale numando ki furu muso fo la ambi ko sini kana mashila ma deselon ani barkate ma minu na ulu de ka kuma kacha antum tasuma de kono asimi nana ka tasuma infa
Quand France y a colonisé, mais désormais, c'est qu'est-ce que tu as dit? Eh, non, présent, nous serons au Blawa. Assimi Tanay. Chogal. Quel est Mingwe, Chogal, quel est Chogal Katakabu, Lukana. Parena Maune a fouillé Monu, Jamanambu, Sakadiri, Gere, Karikata, Fuli Gabu. Adamanjara. Sakadiri Bevenge Maladi, Tude, Amuta Pupi, Anyo Lufa Muzao. Jamana de Japri to Mami Chiblin, the Ramet to the gouvernement. Amuso Nana Bandawe to Mami, Kalo Konoto Mafma. Sisa Okama, Shika, La Wula Kuma, Kasuga, Kaninke, Anta Peshogal Kabwe, partisan. Asimi Memi Fi, Nier Shogal Blawi, Ubesi Rema. Bissogal est très populaire. Il est populaire pourquoi? Parce que Nika di Malin avec un goquet, avec un go fort. Donc, quand il n'est pas là, au flacata tandem, n'a pas qu'un fut ministre de la santé. Réserva ou les gamina tout sangare. Kaka folie là. Voilà kanda majole, mba et télé. Mais avec baramina nyai. Kabra nana yalama donnant de temps là, en milan sous sang. Escaner Crosa, Jamina to Sangare Tanai. Ni Balmagaya, Bulagabaka, Sokuba, lady. Aramanjara, Sigli de Mawa Beka, Lemina, Letene. Aralen won't come over. Marokai Panko de la Gado, every Dugumun de la Boke. Emma Pace is around. Oh, boy. Mami Makoke or Tebuli. We muribo Siribe Mination Fla. I am come home. Amabu. Akura. We are not a Sokatana. Eh, Calamani goes in a year and you. If the Mama Bola Palela a year and you. Binyam Arab Pilaki to Wolen of Kitanabo. Transom the moon say. Assuming the moon is so I don't moon. Nimbeka popularité de Daerema. Minunka Grine, we illumine of Matema. Minunka Grine, Wingona, we illumine of Matema. Made Mineka Muni. On est dans un état de droit. Même c'est qu'à critiquer. Mais qu'à critiquer, il y a Jamana Black Hadja Kake. Nambora France bena keta nambora seda beninga okma yani seda okawolo malik ntewa kabayire la kata kabayka jamana au ta formule no au tume gouvernement na nyawe awe mumbara dege ibe kai jamana chi ka auto au sera ka munge biye ipangi dugu Où va aller non mais nous il me le voit mon équilibre. Hein? Moi et me présenter non mais mambi dugo mo ka ngo ke jamana kunti ye. Hein? Na bura bura avec ko buru to kama. Kabra le tara Niger har yama tubaru ya mer. Kabri buru tara Niger ama songana. Pasabado na mimba nye ya. Mama e jamana turo menjiri. Iya dun ima du ibe nyininga tara yoro mi ala ka barka do hasmila l'homme tranquille aka kuma mancha rezaye mama e bugu kuma jamana kana kiseta ka jaba obe bandau mine do mi bandau ma dugo obe 1 minute do mi 1 yi dugo obe rasa mine do mi aya dugo Obe Abdou Nyang mine dome adogorawa. Uye buba fane mine dome adogorawa. Adaman sangare mine na dome ayidugowa. Hari makamake la koko panga yidugo. Kube nobe. We mune gela. Ha? Présent. Transition kungo kachani mabi. Au fana be mi masisa election kage sisa. Arna dirao mabi election sisa au retise kage. Mendoni Goita ma boli Goita ela
Goïta be kuma min kɛ e t'o kɛ yɛrɛ est ce que Goïta b'o kɛ ni jamana kalifalen ma dɔn ni kala gosira ɲɔgɔn na adama e b'i dogo anw na quoi an t'u bolo quoi ka bon hakili ma hali maa min b'i yɛrɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ n m'a fɔ a ma kɛ dɛ ne tɛ yen mais nin ko in ne ma da nin na kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ a kɛra n ko ne de ma da la e ye kuma min fɔ palais dama la maaden minɛ o kama an bɛ Ture fo komi ka Ture Idrissa Ture a tɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ Idrissa Hamidu Ture taa n'a ye ne m'a f'i ye n ko ɲinan bɛ diya m'a f'i ye n ko ɲinan bɛ diya ɲinan bɛ diya trop Bubakar Ɲare ɲinan bɛ diya kojugu a tɛ diya zon de la ni minnu ye jamana dun dangali kɛra an y'an ta to Ala ma an m'an ta yafa o de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ bɔn ye k'a ta ka di Asimi ma Asimi bɛ kan ka dugu ka maaw lafasa Laji n tɛ n ta yafa n ye n ta to Ala ma kumaba fɔra dɛ e ma RPM cɛ ye e tulo b'a kumakan na bi RPM cɛ ye e tulo b'a kumakan na engrais prélaté a fana y'o géré yan ko in faamulen don koyi baga tɛ kɛ maa si ma mais maa o maa n'i ye jamana nafolo dun i bɛ wele k'i ɲininka président fa tiɲɛ tɛ ba tiɲɛ Goïta Adama Jara an b'a fɔ ko Goïta kɛ k'a ka taa n'a ye Sogɛl taa n'a ye mais jamana ka gɛlɛn dɛ Buba fana an b'o fana fɔ président jamana ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛn bɛɛ bɛ kan ka dayɛlɛ mais conseil de mairie la an tulo b'a la u ye kuma dɔw fɔ yala n'olu sabatira a bɛ nɔgɔya solution min bɛ ne bolo i b'a dɔn wa CEDEAO ka embargo Maliyɛnw a y'aw tulo dayɛlɛ CEDEAO ka embargo ne yɛrɛ m'a dɔn tuma dɔ la Dawuda Magasa maaw t'u miiri dɔɔnin Nasira Sago n'i ye ne bila jamana in kunna sisan ou bien k'an bila jamana in yɔrɔ dɔ la Ɲare Afirika cɛ yan'u ka na ni embargo wɛrɛ ye Sherif Usman Madana Haidara Imam Mahamudu Diko Zerbo protestant ka kuntigi NOC Bamako tigiw Mali ka avion min bɛ yen k'u don a kɔnɔ u ka taa président Alassane ninnu na Bouar ani Marc Kabore nous serons les garants de la République aw kana embargo kɛ aw b'a to yen anw kama diinɛ ɲɛmaaw de u b'a to yen mais an bɛ kan ka munumunu ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn komi kɔ tɛ ne ye nin mɔgɔ damadɔ minnu fɔ Sherif Usman Mahamudu Diko Zerbo protection ka ɲɛmaa n'o ye NOG ye ani Bamako Ɲare mɔgɔw ka avion Mali avion d'u ma u ka taa Alassane voir ka taa Ghana président voir ka taa Marc Kabore voir wallahi sanction tɛ kɛ jamana in kan wallahi parce que président si tɛ se ka ninnu nɔgɔya Ala de y'u bonya nin ye ne ka solution ye président Buba fana bɛ segin a kan Sherif Usman Madana Haidara Bassanden Mahamudu Diko l'imam intègre digne NOG protestant cardinal Zerbo ani Bamako Ɲare tigiw u ka mɔgɔ dɔw ta k'u don Mali avion kɔnɔ k'u bila ka taa Alassane fɛ yen k'u bila ka taa Marc Kabore fɛ yen k'u bila ka taa Ghana président fɛ yen k'a yira k'a fɔ nous serons les garants jamana bɛ nin situation de la élection tɛ se ka kɛ parce que jamana tila bɛɛ bɛ djihadistes bolo
aya makoto aw ka jɔ fɔlɔ n'an tilala aw b'a kɛ walahi talahi u b'a to u tɛ sanction bi Mali kan munna parce que ala bɛ mɔgɔw ɲɛ malo ninnu ma nin ye Bubula ka solution ye bi ɲare a f'i ka cɛ an bɛ bɔ hali sini ni bɛɛ ni y'an wele an bɛ bɔ ka wele jaabi ni Siriki y'an wele an bɛ bɔ ka wele jaabi mais olu ye denmisɛnnin ye révolutionnaire do komi ne yɛrɛ mais président ninnu président bɛ nin hakili jigin a delila ka kɛ jamana in kɔnɔ koyi ne ba Inatal nin delila ka kɛ yan 2012 IBK ka fanga binna Mamudu Diko ye mɔgɔ 4 fara a yɛrɛ kan ka billet ta k'a d'u ma u taara Burkina u selen yɔrɔ min a fɔra Blaise Compaoré a ye Mamudu Diko n'a ka délégation wele a ko Burkina bɛ sɔn ka embargo kɛ Mali kan wa Burkina bɛ sɔn ka nin kɛ Mali la wa Blaise ko tiɲɛ la Lima ma an t'a kɛ mais i ka taa i k'a fɔ denmisɛnnin minnu ye fanga ta aya k'u ka CEDEAO lamɛn u natɔ nin ye kuma de ye a ye nin mɛn nin kɛra jamana in kɔnɔ yan Bugula b'a fɔ a sɔsɔlibaga tɛ yen ani minnu taara u bɛɛ balolen bɛ bi aya balolen bɛ u tilalen kuma la Blaise y'a ka avion de commandement de ta ka Diko n'a ka délégation don a kɔnɔ Diko ma s'a ka so yɛrɛ a y'a tilen ka taga aya fɛ yen a ko n bɔra Blaise fɛ yen sisan n ka minɛn bɛ kun n ma se so ne b'a fɛ a ka kɛ tan ne b'a fɛ a ka kɛ tan Blaise ko Diko e kama an tɛ sanction bi mais taa i ka kuma denmisɛnnin ninnu fɛ a ma hali a ka saki bila a n'a ka délégation u mɔgɔ 5 ka taa aya voir aya ko ko e ko ten n sɔnna o de ye accord signé entre CNDR ani CEDEAO cɛ grâce à Diko n'an ma kuma an bɛ sa koyi ko caman dogolen nɔ la aw t'a kalama koyi nin kɛra 2012 ATT binnen maa caman tɛ nin kalama dɛ an bɛ nin kalama kuma a fɔdon n'a ma se n'i y'a fɔ a tɛ kɛ foyi ye Diko de billet ta o mɔgɔ 5 k'a d'u ma o don a bɛ fɔ conseil kun ka taa Blaise fɛ yen a fɔra Blaise a ko a ye na n'u ye immédiatement a ye Blaise ye yɔrɔ min k'aw bɛ sɔn ka embargo kɛ Mali kan Blaise ko aw kama an t'a kɛ mais a ye taa ko kuma denmisɛnninw fɛ o yɔrɔ bɛ a nana ka aya voir aya mura Blaise fɛ yen Blaise ko k'o ta a ko n sɔnna karamɔgɔ o de ye accord signé entre CNDR ni CEDEAO Diko de taara tellement Blaise content a y'a ka avion de commandement de ta danni k'a u bila a kɔnɔ ka na Mali la yan nin kɛra n'a ma kɛ Ala kana hɛrɛ d'a ma nin kɛra jamana in kɔnɔ yan o mɔgɔ kelenw bɛ yan Seri Usman bɛ yan Diko bɛ yan Mose cardinal bɛ yan Nogo bɛ yan Bamako tigiw bɛ yan aw t'u don avion kɔnɔ aw ka taa n'a ka di transition ka kɛ 2 ans yɛrɛ a ka kɛ 3 ans ye a ye ninnu bila u ka taa fɔ sinon n terikɛ yanni fɛn in ka kɛ n k'u ye mɔgɔ bila ka taa Alassane fɛ yen Kamara taara assemblée président fana taara ja o ma sanction bin yan parce que u tɛ siran olu ɲɛ u ɲɛ b'olu la de ko fanga ka d'u ye k'a sɔrɔ o tɛ mais ni mɔgɔ 5 Ala de y'u bonya n'u kumana yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ lamɛn yanni IBK ka bin tuma min Diko bɛ na u ni Diko ye ɲɔgɔn ye tuma min f'a ko je préfère mourir en martyr de vivre en traître a bɔtɔ Niger président y'a ta k'a bila kɛrɛfɛla la a ye min fɔ a y'a don ne t'o fɔ aw ye parce que ne b'o kalama en tant que l'homme secret de Diko en tant que le conseil social de Diko IBK b'a lasigi don min a ka salon kɔnɔ bon n'u cɛ n bɛ s'u la ministre temps filɛ n b'a d'i ma wari min ka fɔ n b'a d'i ma Diko ko n kɔrɔ i bɛ se nin bɛɛ la i ye fɛn bɛɛ kɛ ne yɛrɛ mais i dɛsɛra dɛ Mali ko de don i bɛ taa de o de tɔgɔ tiɲɛna a ma ka sa ko c'était un traître k'a ye maaw janfa n ko awɔ a ye maaw janfa mais a bɛ misiri kɔnɔ kabini Diko bɔra a bɛ misiri kɔnɔ a ma taa yɔrɔ la o minnu nana sisan a nɛɛma yɔrɔ ale min ye IBK bin
poste juman b'a bolo a kɛra président ye wa a kɛra ministre ye wa a den kɛra ye wa a b'a ka misiri kɔnɔ parce que ale y'a kɛ maliko de kama o don na fana Zena k'a kumana kutuba la ne ye kuma in lamɛn ko Diko y'a daminɛ maa si tɛ se ka Diko bila k'a kana kuma Mali kɔnɔ maa si tɛ se o la Diko ye maliden min ka d'a da ye a b'a fɔ n'a bɛ jamana in bin ninnu tɛ na o ninnu y'a den de don min a bɛ taa Yade fɛ yen ka mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 61 minɛ Asimi b'a la o don k'a y'o kɛ faso de kama o Diko kelen in de bɛ n'a ka jamana buruja tugun ko jamana ka bin o Diko tɛ mais k'a tɛ kuma a bɛ kuma a kuma don de ma se a ka kutuba jamana bɛ taabolo min na n'aw ma ɲɛ a b'a fɔ maaw de bɛ taa don sɔrɔdasiw cɛla ka taa maagoya Diko b'aw contre la n'aw y'u lamɛn n'aw ye nafigi ninnu lamɛn n'aw ye jamana cila ninnu lamɛn walahi aw laban aw bɛ dan koko la walahi Ala mana min di min ma don min o y'o ta ye o don na Guinée opposant bɔra a ma taa Diko fɛ yan Diko de y'a wele yan faama jumɛn nana min ma taa Diko fɛ Diko de b'u wele yan Ala de ye Diko bila ye bi mais nafigi ninnu de bɛ kan ka taa fɔ sɔrɔdasiw tulo kɔrɔ n'an b'a kɔlɔsi Diko la Diko b'a ka fanga di a ye IBK la ta Diko bɛ fanga jumɛn bi nin fanga in tɛ Diko de da ye don min a bɛ fɔ a ye k'a ka kɛ transition kuntigi a b'a fɔ k'a tɛ se wa k'a tɛ k'a ye ale ye minisiri de dɔn mais n'a min ni n'a bɛlɛ ninnu bɛ boli dɔrɔn ka taa don sɔrɔdasiw fɛ yen a y'u kɔlɔsi u la dɛ ninnu tɛ mɔgɔ fɛ dɛ u ye nege ATT la u ye nege IBK la yan a y'aw kɔlɔsi dɛ ɲaare a fo i ka mɔgɔw ye k'u kɔlɔsi Diko bɛ hinɛ jamana in na a k'aw b'o ye ka jɔnw bila ye n'o kɛra Diko yɛrɛ tɛ malo wa ka IBK bɔ yarɔ ma 2 ans bɔ ale bɛ tila k'aw kɛlɛ k'aw bɔ jɔn bɛ na non mais ni min ma ɲi an b'o fɔ ni min ka ɲi an b'o fɔ ni transition an b'a accompagner awa ne bɛ Asimi kɔ bi n b'a kɔ sini n bɛ Asimi kɔ bi n b'a kɔ sini parce que c'est den tɛ du Mali mais a k'i kɔlɔsi n'a min ni nafigi ninnu na dɛ a k'i kɔlɔsi o la a ka ɲi a ma ɲi dɛ ni min ma ɲi an k'o fɔ président ni min ma ɲi an k'o fɔ an bɛ Asimi kɔ bi ne b'a kɔ bi n b'a kɔ sini c'est pas parce que n bɛ siran ɲɛ koyi président ne bɛ san 64 na bi alhamdulilayi PDG Lansana Traoré ne ni Ala ka surun ne ni ko in ka surun ka tɛmɛ dunuya kan ne tɛ siran maa si ɲɛ dunuya latigɛ la ko n tɛ n ka tiɲɛ f'i ye n'i ka da don a bari n'i ka barama don i ka barama juru sɔgɔ n'i ka pɔsi don a datugu ne mago t'a la mais n faso n b'a fɔ Asimi nana an ma deli ka nin ɲɔgɔn ye jamana in kɔnɔ ka jamana bila règle kan ka nson minɛ k'u datugu ka jamana bila règle kan ka hinɛ jamana la o de la ne b'a fɔ bi n b'a fɔ sini bɛɛ le cerveau yɛrɛ wolo a ye taa n'a ye ni Sidiki an tun bɛ mɔgɔ ɲini de la o président an ye minɛ Buba Fane an ye président minɛ Tori ka so o kɛra manɔgɔ ye o ye politique ka b'an bolo jeunesse y'i munumunu k'a yira sisan k'a bɛ tugu jɔn kɔ nin dakabana den 2 in nana i m'a ye Kayi u ye Kayi balontan yɔrɔ fa o bɛ kɛ gansan Sɛgɛni Babi Sidiki ani le digne fils de Kati le digne fils le Fidel Castro du Mali bɛɛ le cerveau kabara donna a ma ka wari ta n bɛ min fɔ n cousin Kandji na k'a kana maloya a kana so a kana so min a kana Diko fɛ yen a y'a fɔ k'a kana so sinon nin bɛ kɛ komi a kɔ jɛnna a ɲɛ jɛnna an ye nin fɔ a ye o bɛ panpanna komi Cinɛni sisan a kɛra cogo ye ne bɛ Asimi kɔ l'imperturbable a bɛ cogo di Buba Fane a ɲininka k'a bɛ cogo di Asimi hali n'a balima direct ye kojugu kɛ a b'a bila ka taa kaso la a tɛ fara maa si kan ka maaw tɔɲɔ maaw ka yɔrɔ ka ci ka taa aéroport zonner ka taa baga mɔgɔw ma Gana ni fantanw ka taa baga u ma k'u ka yɔrɔ ci e président bɛ hɛrɛ sɔrɔ o de la u ye bandaw ta dɔrɔn k'a ta ka taa fili foro kɔnɔ awɔ ka tila ka taa mobili kɔrɔ 2 minɛ a tɛ ɲɛ o
nyenta to alama akera ala nyena I kolosi de aw tumbe jiginyoro nyini de la nye jiginyoro soro Assimi Goïta l'homme intègre digne wallahi nyare afuye we fanda na mena no betu bi ma fora wallahi bekalo haidara ya bodo no ko ba be kule la kaka ka ko nu la mede ibe ka tle ke na nyogora yangu amoya atete tle amabo kambe sa no be atete tara hari basa sara yana ka sa ala ka nyedan kura ira maboni fanta fala ka ira ko mo trombera o de la nana kumbe na akumbe ni ngo make kaka bonya siga ma kan trombera de asini kolosi de ebe tuko mi tote les hommes passent le Mali reste seul le temps est le meilleur juge les hommes passent Bouba Fane le Mali reste seul le temps est le meilleur juge même tel qu'il faut si c'est docteur lo avec une clinique là présent mais nous tunganga taulu tarau si ça obéissait du gouvernement obéissait pendant que me couler là nous bêter à katlia dans la ambouya antouye ne touye dauda magasa we kuma touye parce que hera bana où tu me placer une de la où sur le site où me remettre gola au bout d'avoir mis dans le tas d'ado dilama mbese gala Bouba Fane ni diko tunte ni ibe ka tumbe biala kana hera dia antumbe santa inge munu na ya ni diko tunte ben dogoni mandi fo no e pitari kangelen tigi pitar nyala me odo na foka jichi nyaka ja pitar be tan bitar ki fo dogoni harama de ke chesa mate ma balo ibe ka tle bana Bouba Fane obi nyang bi Ibrahima tebe gabe ruma yela mao uyela mara hari ndogoni Goïta ina pas changé mais do wi besi yela ma waranin kala kanu yere ka waraba ya nyela ya anya ku kala ta sawo au kise ga bole adama clarity tu ngoi mama e jamana na folo do asmi aben ne ka bedo wula mama ya gu mabo ka baka mo ma de mama ya chi no togo kifu iwale ni mando kangelen tike no togo iben terke musa puye phasa mingena ibo kala président polisire kale mo ko ma fui ko mara ku ye mada manyena bore haribi ame buye kamo nyoro sekamala wali jude salu kele bilanga karamo ba ma ko nyoro buye ya pedi mali mama ko yini min nonom go kera wa fly buye be kamenani bwala ni tulu e wa fly buye be do bwala ko mali on galafia abenin fo ata fo de umara ba pele fo herabe parce que buye drone nte mala buye drone me ala de la afaire balola la ilaha illallah fa balala afa balolo de la cheka mala ko bala me abe balolo de la abeta ba fe dumunite abeta ba kurumso pe dumunite abe ko mu akofle ka didini le ma pe nga be me ka fo abeme kala kalime ateme katoka ke sekamala ke sisa sanjoli uya na 1941 atokote kangabo ade jumba ko fe de manta mo million jamae ti babu ku bala tunu de umase chef de communication kulubale linfo renga foli fo buye dewni ga foli ga yere buye be ga balo aka nyogomena aka bagaun de lao fama fembe temena e tien fa be sedari hima na taibe sa gonya la e mai dera ina be kuma ni horonya ni dambe ya pase mo tata kono me mama be mo kata sadam ne be sa gonya la ko
Ode jamana in sigin ko. Duwe kala jamana dumuru laji ke jamai kanga sigin ko fe. Me kanga ke fade sago ni jugu sago. Asimi tangi bolo be ala bolo ma shi kisila. Ma bu yere segane. Nenu membe kulela nutu misegola ibe ka tetao. Ibe ka mabingu to ya. Ha? Ne avo magasa ngo pepe ni jama ba in pepe pledi ko dala bebe ta ka to ya. Pasa o mata fenga mau. Aka duro metangono madumuni ngabara majimi abu. Dani beti. Nasira beti. Pasa ye fendo de har ni diko te wali juya ne ala ko ngadi. Har ni wali jute ani ala kadi. Buye fana ni ala kadi. Diko de la ga fonye ko kana la jaye ni do mi ala ba mne parce da horo ma de babu. Buye gon. Ibe ka be mama ka ba biar na to wat le hulaya. Ibe ka mata ani jom tara. Buba fane ni ndogo ni nyang nunu ni ibera matte me ga ni mo ta ma do lu de ma yela ma. Ale so pedro aba ko nga je ne se kana ne be boala ngi ma dam ne re malikele mate se go la o ibo ke re ko ni ala seri ma do pele me bola jamana ina lere kale police na mu ka ko nyena bo goita jigiya be de gami pase barri politique be yala ma da Malium sans faire de transition à Dubaï, les Maoué de fait, Guita, Maoué de fait, qui est très populaire. Chogal Fana est très populaire. Oh, when Nafigia Ninamia la Puraga Chogal Bui. Chogal est Munge, I Munge. Chogal Manayara ko présent de Ichi. Now, maming ke présent na obeta baka chogal mamuna pasawya ya alabolo ka bakama. Chogal tarachi mi bona jonjinina. Asimi de abla. Chogal tarayara mali kungola. Chogal de abla asimi de achi. Now de pamola obeta baka chogal ma. Ufana wule. Ufana ka fla fanya ramanyara. 20, 29, 74, 78. Allô? Hari sorrasu yenwele kuye do farao saraga. Grâce à Assimi. Watan de tumedini beta no Assimi wa duru faraga. Ala ka barka do ila Assimi goita. Ini ka mogo be. Kamara te kumao. Allô? Héros national. Député Kaba. Salam alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wasila. Mais wallahi. Alhamdulillah, ala kana fengana. Ya Rabbi. Il faut ko sobe. Adieranye député. Alsa il faut so jomuna an kon ba don de fodoro wallahi. Abe kan wallahi watabu do ko ni mo de bi de se baka to ka kelela. Wallahi ala de bi sara. Wallahi. Watabu do ala yere de se ko o da adana. Ko sobe. Ifana bi ise la vraiment fana se muye ambi do kiye. Ala ki ma encore. Ya Rabbi. Rama ala ki ma. Ya Rabbi. Allah ka sawa man ka amin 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 Allah ka ni sutura nyani la ya rabbi profiter vraiment ka se ga lame ba dama do ko na tige bashi foi to la je wala ni amna ta jalo ko ani iga présent ko suri ka to ki arebe ba ko so be ani tamaki ani Abdurrahman Sangari beba me ani lumun don vraiment mi lame ba de la jilo ke yere fo so do la wala doni anta ai yera bala alsala ki bulu ya rabbi okay milin bla mo ko yero adira ye jadi de kaba allo o ye ni ne ye tuta la tatala
Aminata Jallow buta la sa. Ate kumi. O ko jaleno. O blene me choy. Madam Karim Traoré. Aminata Jallow. Sekan bali foy tena. Binta du. Ani Badrissa. Ala ko amé. Mbadon. Olu ta kɔni brɛnte b'o la o m'o dɔn de. A banna. An b'a bara ci a tɛ se ka kala. I b'i ka so bari ou bien i k'i ka barama ju sɔgɔ. Jallow Jerry. A b'a mɛn. I n'o ka kan wa Aminata. I yɛrɛ bɛ baara la koyi. I seko la Maliko la wallahi. An b'a la. A diyara n ye. Nin tun ye Madame Karim Traoré, Aminata Jallow. Allô? Ouais. Bonjour. Bonjour. Les berthéchés. Ouais. Là, je prends le tour de la main pour l'énergie, mais je vais attendre pour apprendre dans toute l'année. L'énergie de la population de l'eau, du moins à tout le monde. À Kawukato. Parce que la population de l'eau. Ou bien émission in la main. Il va se mettre à compatir pour attendre l'éclairage public. Il n'a pas de logement sous courant de 43 000 euros, il y a 95 000. Vraiment, au cas où il faut nous faire une appola, nous devons faire une énergie de ferme pour les populations de la Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Néo Koro Traoré Kati. Ça va bien, madame le député. Ou Beka Genengoro. Ou Bebifo. Vous voulez une émission de Temaka? Mboton. Yes, madame. Hein? Ni wele ka dese o do kunu ne kuna seni micro mai do tane enlèvement ko montage do ka nyewli ka blana o do abana c'est mo mo no do ci RFI ne TV5 de France 24 la mana campo la bebe tien do nale be mine ateke taun wallahi uye belebele me o ma bouger o beta mon pale ngone ka nyewli ka blana do ndé abana hal bala ka ya kata malaka jamana kulusma ya rabbi wa mu ne koro do ke u kana baga mo ma de ai me mo e jamana en drone klinga na mo ku be na ka do wallahi u kana baga mo ma de ai ko ala rate ko ma ko sola voilà donc vraiment halbe amba ina ala ka ya kata ma adiyara yin yo do fo ngo munu ye jamana balma o jamana o la plus que kata école privée les sont créés ka utumo ka prokato politique la hambu bekala wallahi seydou Traoré amba adiyara ami fomba ambi ya rabbi be nga pembo grenade be ika mogo be be nga fulla suma be ba me inshallah adiyara Traoré na soni président go kontauna allo Aba. Halo. Warahmatullahi wabarakatuh. Karamo. Now. Ne multibula karamo bae. Now. Anan terke nam balmake. Now. Diku terke ba. Alhamdulillah. Mami ye kelega ma yere ira. Inshallah. Munima jukorola le tumbi dende anaka fini jema. Ani apana ni ala kadi ay feme voanya be anyela mutugula karamo bambi foki wole nyumando yambi yera adiyara yin ya kanu biti wole ka fulle leila foli yere tay boy la ka foko andi kalama an kulo bila wallahi ini ke jugo temenila wallahi ya akakuna ya sinya wallahi wallahi ya kuma togo dola di a dogo mamme ko be tira kuma de ba gilen kalama wallahi ma son fen fle al ne mu fle du e fen dinema al masla de karaba ka dia mbo kalama mais yere de afonye ma yere de afonye
donc nga nya fa ngo ni mu fle ni ba diane ka foko ni ki demedi ba termine ka foko karta islamedi wallahi da ko soro wa salam kali ke sirati fe me ka be hadiya fe ko so ba ke tanga hadiya dimawa ayo fongo ko ti tane ke ti bali wallahi ni famanu jawa ke bayna me men ta kuma kan dola ako ma ko kramo isa ka dun lega tasram fe nama dabla nama jega ko tu wallahi ama jodia to ni atimadu aji ya katiya ko wallahi ka dun ba se ko ko jugu ibi demu fe na chena o di toro ko sebe demu fe na chena o cheni na nyeni bega kaye wallahi dunga don bi abiga maula yela na munu nugu yere keina ku bega deme ka tu bega yela la ko wallahi anna le de jera ka ibe ka bi ko sobe na le de jera ka ibe ka kele e fi au jeli de babolo fona wa buranje do fene wallahi ni ya yandu kuma do ambe kuma patango ko sira cheni na ola ambe chendo ko tuno nunu chendo na amba ko kasra tu de katilenu wallahi nga imamu ya kalamuna ko de ka makwani ni ye die mali be kulungolo ka ken na ko de ka diano ni ye fenge na ma ye ni ma ko ka ko matu abafo donc anyo kalane sur ale yoro la ko mo ka donc a ko isa ka ujumbi akanga wajuti ko soba ala de jiri jona la ka bati me bo mala ni muyi ni fangai kambu fe kambu de me ko wula usiga korona tayi doni nga muribo kile wati la mauke muribo kanga no ya ke muribo bina ko soba musa trawle ta kira nyina no musa ko moro bana nyo bana ka to tra moro boro tele me ka to ni madam o kira sabe musa bina way krawo mo ni mo kire ni be jona ko be ku to do yere la wallahi donc ku ka donc a ko te vera una na ke ya fre mais il faut savoir gouverner il faut prévoir aw kele ne bɛ se ka nin tiɲɛ fɔ parce que aw natalen t'u la o. dɔrɔmɛ kelen a ma di ne ma. ne b'a dɔn. maa si den kelen ni transition ye n'u y'a sɔrɔ u ye dɔrɔmɛ kelen de an ka taa kɔnɔ jahanama. a ma se k'o fɔ ne b'i dɔn koyi. voilà donc maa si tɛ k'a fɔ k'i bɛ fɛn bɛɛ parce que a bɛ maa dɔw kɔnɔ ko relation bɛ ne ni a tɔgɔ de mana sulasiw cɛ depuis coup d'état sera ni ne sera Kati a k'a fɔ ma tu. an b'i dɔn. n'ale tɛ yen nɔ. e tɛ taa sa ma o de bɛ boli ka t'e fɛ. dɔw yɛrɛ kun bɛ yen nɔ n y'a bɛɛ jɔ parce que ni mɔgɔw y'i ta to u b'a fɔ k'i bɛ ka taga de. walahi. t'a dɔn k'a fɔ maliyɛn ka ko ma ca n'i y'an ka dun k'a fa matarafa ka lakana matarafa n'a y'i diya i si kɛ fanga na. walahi. ale jamana kalifa ala la. a banna. non n terikɛ nin diyara n ye n ka karamɔgɔba a diyara n ye sisan i bɛ telefɔni n'a jɔ wagati sera. ɲaare sisan armée bɛna bɔ ni ne ni Asimi ɲɛ ye ɲɔgɔn ye don o don n b'a fɔ Asimi sɔrɔdasiw ka wari kɛ 500 n'i m'a fa ye ala k'an ta ci o de ka gɛlɛn ne ma fɛn bɛɛ bɛ fɔla nin bɛɛ kalo fɛn bɛɛ bɛ fɔla a bɛɛ kalo walahi. an bɛ Kunba Dabo ka Jakite fo wagati sera président i yɛrɛ n'i cɛ i ka ci la i bɛ kan ka. an bɛ Mahamudi Ture fo kuna sini kɔ n bɔra a fɛ yen n ko Diko n ye maa damadɔ y'i nɔfɛ tant que ninnu b'i kɛrɛfɛ ninnu t'i janfa fo ka bɔgɔ k'i tulo la n y'a fɔ a ye. Mahamudi Ture club de soutien Imam Diko maa 2 millions an terikɛ Kuma Makasa an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn. an b'a bila ten. amiina yarabi yarabi Dani yarabi alana Mahamudi Diko nana. an b'a bila ten. Mahamudi Diko nana. Voilà, sera wagati sera nege karafe juru tun bɛ Adama Jara Nostradamus le sorcier de la technique maa min tun bɛ kan ka mɔ bila bulɔlɔ la dɔngɔnɔkaw ka kasoke Mali bɛɛ ka kasoke ministre bɛ boli ale nɔfɛ de Makiba ka kasoke Bubuya yɛrɛ ka kasoke ala ka ɲɛ da la kuma tun bɛ mɔgɔ min bolo c'est le maréchal le général de Diko le commandant en chef des forces armées du Mali
ama boko kan be dimasore ni ala imam jara mau cara bae ko ne jigina ka ma jiga ka ne kuma na gouvernement ku bula sira ne te sira ale ne te sira ma shi ne yani ga baga man ba wole ndoko ni imam di jara ne bonya de abe wole grand frère misika mama wole telephone na ba wole ka nga tiya fa te na antenne mais ne ko gouvernement ne bu ka takabolo yela sino ni gouvernement yanga gouvernement amu soutenu de amu soutenu ma me tiya ko la je ke ka imam jara minu meta fiye bulai ne no lu na mi uni na belo de wetika ika fende duma ni ne be in toya nta fora jola mi wule ka fi ika duro metengono tika so ere rodon me yembo nya kan karama ne tika so rodon kabra kara ministre ne ma sa wa rola nti se fana ni mi mai mi wule ndo aketa yembo no mawe mi fola kalondo mais ka bobe gouvernement na kanya o de mena ma mbafo mbafo oh haketo be ni ka sala